Conseil national de la transition ni OECNT o nyama Maliki Diao ale blala maliga jekuluba do koni nyama kata Urusi jamana kan kata usendo uluka la jereba do la kibara musarama ulu konne ayere kafo kibara musarama ulu ayere kafo Urusi jamana ale kone la jere do koni siki senka Urusi jamana ale ni farafina jamana ni nyokonche ni oye conférence parlementaire internationale Urusi Afrique o sigi ko flana kawla do naka fo ko Maliki Diao ale koni mawero ulu koni jama willa ni ga se Urusi jamana kan ko ni conférence yere ale koni kumbe ka ke marsikalo kletan kononton kata bla akle mugana kawla do naka fo ni klefla hakilna falen nun konnala ma chama koni bora kono kawla do naka fo ko ni conférence ale yere koni kunjonjo konte do yere Urusi jamana oni farafina jamana ulu kon be se ka hakilna falon ke chukamna wala sa chukamna Urusi jamana o be se ka farafina jamana ka ulu koni deme kata sira chaman fe kene ya fukata se kalanko yoroma ale ni lakana fukata se nyetaka o yere fene sabatilima kawla do naka fo farafi jamana ulu yere kon fene ni uga soronu ka doniya be nyogona ni o yera kon fena bina ke sababu ye Urusi ale ni farafina jamana ulu kon mena se ka uteke di nyogoma ni ga tayoro jan kawla do naka fo Maliki Diao ni kene kan ale kone kumata ga akoni dasira kuma chamama ni kene kan Maliki Diao ale kone kumata adasira yoro chamama sabla aya yire ka fo ko ulu ni Urusi jamana koni kele ka uteke di nyogoma ni kalu labanu nun konnala ko o koni kera sababu nyuma koni ye Mali jamana ma kerengere ala lakana ota fanfe ko ni laban na ulu be se ka fo ko sebe ko uye seba soro jatike wale tabauka ka sababu yake Urusi ko ni demem ke uluma kata keleke minanko ko ni fanfe ko wa Mali ale ni Urusi ulu ko ni ka deme ko ni amadan o fenema sabla balo ani kata se kenya ale ni donya nyinuma ko Urusi jamana ale ko ni nafa ba ko ni Mali jamana kata ni yoro nun ko ni bela jelna Maliki Diao ale klala ka yere ka fofene ko Mali konna la ko konte na to uchuko yala ko munu ko ni kera ka teme ko ulu ko ni temela ko ga do na tawla yele me chama ko bena do Mali ko ni mara ukun konna la ko ne atakalaje kame do ne ikobi ko ayere ma horanya ko be Mali bolo akadi aye ani ma munu ko ni ka je ka barake anulu bela jelen ka se ka barake nyogon fe ko wa Mali ni Urusi ulu ko ni ka tike di nyogo ma baro ko ado ko ni be talige jamana wera ulu ko ni kelembe ka jonya jurum do Mali kana Mali be se ka yere bo ukola chukayamna wani conférence kele ne senfe Urusi jamana nyamo ni o Vladimir Putin ale yere kon fene ale du ta ka fo ko farafina jamana kan kalande haka mun kon be boya no kata Urusi jamana kan san kalawna ko abina ferete ke kon ka se ka o mo haka nun ka ulu double no asoro ni ma ke mere metale misali ala ko akoni bena ake ma ke me flay san konala o ko fene Vladimir Putin klala ka yire ka foko ale koni ka wilka joba do koni tena ke doere wala sa farafina jamana ulu koni ka hake munu boshile do la o se ka siku uma joka amna kone atakalaje balko era koni ta fanfelala kone atakalaje Ukraine jamana o koni ka balko shariala ko keme sarala binan ni nduru o koni beta Europe jamana ko wa keme sarala saba ore bina Afrique jamana o konnala ko ni koni ko yeni o koni te clean ko abena feretige wala sa coga amna farafina jamana uluni muka kan obese ka di uma albi Rusi jamana nyamo ale ka fola ko balo fuka ta se angero ma ale ni intaju ko ale ko ni mena wilika jo ko ni ke kachaya wala sa coga amna ulu ko ni chama mese kana farafi jamana kan wa no ya era kon fenela akla la fena ka fako akoni mena dankar wala yaula ni o kon te doere farafi jamana wera munun kon de la ka umara jonya klela ulu kon be wale chejugu munun kon ta kanyasi farafi jamana uma ko ulu kon bela jelen be se ka dabla chugamna ko ka farafi jamana bela jelen kon ka yera ma horanya ko lasege ama ko wala sa bela jelen kon me se ka dama kenye herewla ila fo la kana balgo nyuma fuka ta se keneyama ambalma ni kibaro ne mambulo kada okuluka ani je aka kuluma jola okambe anyogona were